بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Bamanan Andre. Kɔrɔbɔrɔ bamanankan fɔlɔ. N b'a fɔ i ni waati. A waati dɔ kɛra. N nakiri, n b'a fɔ i ni tile fana. O fana bɛ se ka fɔ. Sabula tile bɔra. Ɔ, ni tile bɔra, a bɛ se ka fɔ ko i ni tile. Naamu. Awɔ. Ko bɛ cogo di? An bɛ Ala tanu. Naamu. Jamana ni a cogoyaw don. Hali k'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen. Nka an bɛ Ala tanu. Sabula ni Ala bɛ bɔda di an ma gɛlɛyaw la, o ye Ala fo ko ye. Ayiwa, ko gɛlɛya ko ye hɛrɛ de ye. Ko ni ɲani na ka n'i yɛrɛ fa, ko ɲani ko suma bɛ. O ye tiɲɛ, u bɛ fɛ k'a fɔ ko ko maa kɛ cogo o cogo, a bɛ ban don dɔ la. Tɔɔrɔ banbali tɛ. Hɛrɛ yɛrɛ fana tɛ se to hɛrɛ la koda i k'a tɛ ban don dɔ la, ko i ti gɛlɛya dɔ sɔrɔ. Ɔ, maakɔrɔbaw bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn ko diɲɛ tɛ minɛbolo kelen ye. Yɛlɛma yɛlɛma de don. Siga t'o la. Ɔ, ne hakili la, u b'a fɛ k'o de ɲɛfɔ. Ayiwa. Awɔ. N y'o faamu. Diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma ye ko tɛ wa? Diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma ye. A bɛ fɔ ne ko ten. Wa hakili la, diɲɛ yɛrɛ fana y'o ye. Sabula kuma dɔ, i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ lafiya la waati dɔ la. Tɔɔrɔ foyi t'i kan. Siga t'o la. Waati dɔ la, gɛlɛya dɔ bɛ na. Mɔgɔw fana, i bɛ to jɔyɔrɔ dɔ la don dɔ la. I bɛ bɔ o jɔyɔrɔ la. Dɔ wɛrɛ bɛ na. Siga t'o la. Ɔ, ni Ala ka latigɛ ma boli kan, n'o ye kɔrɔ ni fatuli ye, i b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ fana ka kɛ kojuguya la, u bɛ falen bɛ don u ka ko la, o ye diyagoya ye. Ɔ, mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ, sɔrɔ b'u la bi, nka sini yɛlɛma bɛ se don kow la ka na ni gɛlɛya dɔw ye. Siga t'o la. Ɔ, maa bɛ to denmisɛnninya fana na, yɛlɛma bɛ don a la, i bɛ kɛ maakɔrɔba ye. Ɔ, o de kama a fɔ ko diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma ye. Ayi, tubarikalla. Ko bɔrɔ lankolon tɛ jɔ. Bɔrɔ lankolon tɛ jɔ, o ye tiɲɛ ye. U b'a fɛ k'a fɔ, n k'a fɔ n'i ye bɔrɔ lajɛ, fɛn dɔ de bɛ k'a kɔnɔ pour que a ka jɔ. Ɔ, n'o t'a kɔnɔ, a tɛ se ka jɔ dɛ. A tɛ se ka jɔ. Ou bien ni. O kɔni. Ɔ, n'i y'a bila mɔgɔya la, i b'a ye k'a fɔ ko adamaden kɔngɔtɔ, a tɛ se foyi wɛrɛ ɲɛ sɔrɔ ni dumuni ɲinini tɛ fɔlɔ. Ayiwa. I bɛ dumuni de ɲini fɔlɔ. Ɔ, ni kɔnɔ fara waati min na, a tɔ bɛ sɔrɔ ka ɲɛ sɔrɔ. Ayiwa. Ɔ, n'o tɛ, kɛnɛya kɔfɛ, dumuni ko, Abulayi, Ayiwa. o ye adamadenya jɔsen kolo gɛlɛn dɔ ye. An b'a kuncɛ ni mun ye? Ko natabaya bɔrɔ fana tɛ fa. O ye tiɲɛ, natabaya bɔrɔ tɛ se fa. Sabula kuma bɛɛ i b'a fɛ ka dɔ ɲini ka fara a kan. Akbaru. I bɛ min b'i bolo t'i bɔ. O ye nataba de ye. Allahu. Mɔgɔ min bolo ta t'a wasa, a bɛ fɔ o tigi ma ko ye nataba ye. O tigi t'i wasa o. A bɛ fɛ kuma bɛɛ, hali n'i ye, ni a ko sisan ko wariko b'a la, n'a ye 50 000 sɔrɔ, a b'a ɲini ka 10 000 wɛrɛ, a b'a ɲini ka dɔ fara a kan halisa. A bɛ min wɛrɛ ɲini, n'o y'o sɔrɔ, a bɛ ɲini ka dɔ wɛrɛ fara o kan. Ale nata yɛrɛ tɛ fa. Ayiwa. Ɔ, a bɛ ten de. A bɛ ten. Ala kana kɛ nataba ye. Amina, natabaya man ɲi. I ko ten, Ala k'an kisi o ma, Ala k'o dugawu minɛ. Bisimila. Ayiwa Abulayi, bi ye juma ye. Siga t'o la. Utukalo tile 12 don. San 2022. Fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ. An bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ ye min ye, ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye, faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la. An b'a daminɛ L'Indicateur du Renouveau, ale ye mun sɛbɛn? Ala y'a jira k'a fɔ ko Mali finitigiw ka kunnafoni so ɲɛmɔgɔba, n'o ye DIRPA ye, o k'u y'a jira k'a fɔ k'u ye tɛgɛ da banbaanci caman kan, ɔ, ka caman minɛ ka kɛ kasoladenw ye u ka wulikajɔ dɔw senfɛ. U ye kunnafoni fana di ko finitigi minnu ni olu fatura Tessit wulikajɔ senfɛ, ɔ, ko u kɔni maa minnu ye olu tɔgɔ sɛbɛnnen kun don gafe min kɔnɔ k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ, ɔ, ko a tigilamɔgɔ caman minɛna, ɔ, ko u jɛɲɔgɔn caman fana tɛgɛ dara olu kan a bila dani. K'a sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko maître Cheick Oumar Konare, ale kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko jɛkulu marifatigi 26 000 minnu taliko kuma fɔra, ɔ, ko ale ma jɛn n'a ye, sabula k'a tɛna na yɛlɛma foyi don jamana lakanako la. A sɛbɛntiyalen don a fana k'a fɔ ko avion bɛ boli ni taji min ye, n'o ye kérosène. Ɔ ko ale kun tununnen bannen kun don Bamakɔ pankurunjigin kɛnɛba kan. O tɛ ɲuman ye. Ɔ sirakan taama ko minisiri so ɲɛmɔgɔ dɔ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko o gɛlɛya ɲɛnabɔra ka ban pewu. Alhamdulillah. O kɔfɛ sa ko kalata ko ɲɛnabɔli cakɛda min bɛ wele ko AIGE, ale bolofara minnu kan ka sigi Mali jamana kɔnɔ marabolow la, ɔ ko jɔn de b'a la ka o kow lawaleyali senna sumaya de. Ɔ Kɔdiwari kɛlɛcɛ 49 ninnu minɛli ko hukumu kɔnɔ, ɔ ko ONU, n'o ye diɲɛ tɔnba ye, ale b'a la ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ walasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ teliya teliya la cogo min na a bila an da. L'essor faso ka fasiri a gale fɔlɔ. A y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko faso ye wulikajɔ dɔw kɛ musakako sira kan, walasa balo fɛn dɔ ani fɛn minnu sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ, i n'a fɔ sukaro ni a ɲɔgɔnnaw, olu bɛ se ka yɛlɛn, olu bɛ se ka jigin cogo min na, ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la sigidala mɔgɔw fɛ. O ye musaka min bila n'a wele ko subvention, o ko mɔgɔ minnu t'a la k'o lawaleya, a bila nana ko olu kɔni bɛna ɲaki, siga tɛ ɲakili mun na. Finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'a ka ca ni bamaci 100 ye, u sera ka dankari kɛ minnu na juillet kalo in kɔnɔ. Bolola ndolaci basketball, musomanin minnu si tɛ tɛmɛ san 18 kan, a bila nana ko olu ka ɲɔgɔn kunbɛn min bɛ sen na, an ndolaci laban, o ko a jɔɲɔgɔn bɛna ci Mali ni Egypte ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, Ala ka kɛ an garisɛgɛ. Amina. L'indépendant kɛnyɛrɛ. Ɔ ko Mali samatasɛgɛ musomaninw bololantolanci sira kan, ɔ ko jɔnjɔnba min ni olu de tun y'a ta ka caya, k'u bɛna segin ka taa nɔfɛ tuguni. Ɔ ko u kɔni y'u ka sebaaya sɔrɔ, k'u ni Egypte bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ kan Abilandan. O kɔfɛ, bamanciya walew minnu kɛra ka caya kɔsa in na an ka jamana kɔnɔ, ni a kɛra ka ɲɛsin an ka woroduguyanfan jamana camancɛ ani fo ka taa se Tessit yɔrɔ ninnu ma, a bila nana ko bamaci caman kɔni bɛ yen nɔ minnu ni tɛgɛ sera ka da olu kan Bamakɔ yan yɛrɛ ani Mali kɔnɔna na, k'a ka ca maa 100 ye minnu ni olu kɔni minɛna ka tɛgɛ da u kan a bila nana. O kɔfɛ sa, sɔrɔko ni musakako minisiri, ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko jamana ye dɔ tali min bɔ, dɔ min ta ka bɔ an ka sukaro ni taji ani fo ka taa se kɔɔrinkolo sɔngɔ la ani balofɛn caman, o ko a bɛ se fɔ sɛbɛn wari miliyari 154 jate ma, minnu ni douaniers kɔni bɔnɛna olu la juillet kalo tɛmɛnen ninnu la. U kun kan ka min sɔrɔ, nka faso ka latigɛ kama, o kɔni bɔra u ka sɔrɔw la. Ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko Bankasi fana lakanabaliya hukumu kɔnɔ, ko funankɛnin 2 mugujugu kɔni pɛrɛnna ni olu ye, k'a sɔrɔ mugujugu min ni a tun bɛ folonkolonfolo la, k'a pɛrɛnna ni denmisɛnnin 2 ninnu kɔni ye. Mali d'aujourd'hui, bi Mali. Cɛba Hubert Kulubali, ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ nɔminali min talen don ka ɲɛsin ale ma Mali sariya ko ɲɛmɔgɔw fɛ, a bila nana ko politiki kɛlɛ de don, ko mɔgɔw ka jɛya o la, ka mɔgɔw ka da o la ka jɛya. O kɔfɛ sa, Babaliba, ale min fana nɔ minɛnen don BMS ɲɛmaaba kɔrɔ, a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ale kɔni jigi ka ɲi, a dalen don a la fana k'a fɔ ko tiɲɛ min bɛ nin ko in na, ko a bɛɛ bɛna fɔ mɔgɔw ye nin sen. O kɔfɛ sa, i b'a ye k'a fɔ ko PMU Mali, ko ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana sɔrɔko la. Siga t'o la. Ɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko u ka laɲini kun ye min ye, nafolo fara ɲɔgɔn kan sira kan, ko CFA wari miliyari 6 ni miliyɔn 300 ni kɔ, o de farala o nafolo kan san 2021 in na. Ɔ k'i b'a ye k'a fɔ ka ca ni san 2020 ta ye, sabula ko min faral'u ka laɲini kan san 2020, ko CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 400 ani a kunkanfɛn ye. Ɔ k'a fɔ ko Kulubali, ni ale ye PMU Mali conseil d'administration ɲɛmaaba ye, ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ka se fɔ an bɛ waati min na ko sisan, Abulaye, ko PMU Mali ka kɛnɛ, ko sabula ko u bɛ baara kɛ ni musaka min ye, n'o ye chiffre d'affaires ye, k'o ye CFA wari miliyari 400 ani a kunkanfɛn de ye. Wari bɛ yɔrɔ min na kɔni, ka kɛnɛ bɛ yen. Yɔrɔ. Siga t'o la, o kɔni ala kana ɲɔgɔn nɛgɛ. O tiɲɛ. Le Sphinx. Ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko finitigiw ka kɛlɛkɛminɛw sanniko la, ko Babaliba ye a ka ɲɛfɔliw kɛ, a fɛta ye min ye k'a y'o ɲɛfɔ, ka siga b'o ko la pewu. Kɔdiwari kɛlɛcɛ 49 ninnu fana minɛli ko la, Sphinx kɛlen don ka daluya dɔw sɔrɔ minnu ni a kɛmɛ ka olu jaw bila ka fɛrɛtɛ fɔlɔ kan yan. O kɔfɛ sa, ko faso kɔni ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tigɛ walasa balofɛnw ka se ka nɔgɔya, o ko a bɛ se fɔ CFA wari miliyari 20 jate ma, minnu ni u bɛna ta ka baara kɛ ni u ye waati nata ninnu na. A sɛmɛnjɛra fana k'a fɔ minfɛn jugu ni ɲɛnamini fɔlɔ, n'o ye dɔrɔguw ye, o ko olu tali b'a la ka segin ka san sɔrɔ ko kura ye Bamakɔ commune 2 kɔnɔ. Kabako fadunya burama n'a ka kobaw. A sɛmɛntiya k'a fɔ ko i b'a ye k'a fɔ sanubɔyɔrɔ dɔ la Yanfolila, dugu min bɛ wele ko Jiguinina, Jiguininda, o ko yen nɔ kɔni ko dama dɔ binna ko musow dala ye. Ko ka bin muso yɛrɛ kan. Awɔ, ko 2 sara. O ko minnu fana joginna, u bɛ se maa 10 jate ma. La hawla la quwwata. Segu Lafiyabugu, a sɛmɛntiyara ye k'a fɔ ko maa dɔw tun b'a fɛ ka bin dɔw kan yen nɔ. Ɔ ko a kɔni ko ma se ka taa yɔrɔ jan, sabula ko Segu premier arrondissement mɔgɔw ye nɔbɔli baaraw kɛ joona ni ka tɛgɛ da maa 2 in kan minnu tun b'a fɛ ka nin dantɛmɛ wale kɛ, ka tila kan u ka maramafɛnw ni dɔrɔgu dɔw, n'o ye minfɛnjugu ye, ka olu dɔw minɛ u bolo. O waleya kelen ɲɔgɔnna kɛra Sabaya. Ɔ moto katakatanin-tigi dɔ 2 jate ko dɔw kunna kun y'a ɲini ka bin olu kan tilegan ntere fɛ. Ɔ ko neuvième arrondissement mɔgɔw fana ye nɔbɔliw kɛ ka tɛgɛ da olu kan teliya teliya la, k'u ka maramafɛnw fana minɛ u la. Ɔ i b'a ye k'a fɔ Welesebugu, ko katakatanin-tigi dɔ kɔni ye sira bila ka don camion bɛn dɔ jukɔrɔ. A bila nani ko a ko gɛlɛyara kosɛbɛ, sabula ko tasuma fana wulila ka minɛ caman tiɲɛ a ko senfɛ. La hawla la quwwata. Mali Tribune. Ale kɛlen don ka sɛmɛntiya ko yala ko AIGE, n'o ye kalata ko ɲɛnabɔli cakɛda sigilen sen kan. Kulu kɛlɛ mun kan ka kalata organiser. Wala ko yala ko ale sigili ko hukumu kɔnɔna na, ko sariya yɛrɛ sɔsɔra fɔlɔ wa? Ka sariya sɔsɔ. Ko sariya sɔsɔra wa? Ayiwa, o jaabi t'an bolo. A kɛmɛ ko ɲininkali tɔ min bila yen fɔlɔ. Ɔ Conseil malien des chargeurs la, a bila nana ko ɲɛmaa kuraw, olu kɔni bolo donna baara la. Ɔ Kayi, o ko siganama dɔw minɛna u ka pɔn fɔlɔ sanfɛ yen nɔ, a bila dani. Ɔ min bɛ tali kɛ balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyali la ani magoɲɛfɛnw sɔngɔ gɛlɛyali la, ɔ ko woro fana sɔngɔ b'a la ka gɛlɛya a bila yen. Woro. Awɔ. Kunun an y'a san 500 kilo kelen, mun 250, 300, a kɛra 500 ye. Cɛ. Hali tamaro bɛ 300, 250 la sisan, mun tun bɛ 160. Awɔ, 160. O fana sɔngɔ sigiyɔrɔma la. Ɔ siga t'o la, ne de b'o fɔ ye parce que ne bolo de y'a san. Tiɲɛ na. A gɛlɛyara dɛ. A kuma ka ca. A kuma ka ca. Kadiatou Keita, ni ale ye hakilijagabɔla ye lakanako sira kan, a sɛmɛntiya k'a fɔ ko banbaanciya wale ni juguya walew kɛlɛli, ko tile kelen ko tɛ, ko waati jan ko de don. Siga t'o la. Awɔ. Siga si t'o la. Sɔgɔmada in kunnafoni teli kumaba ye nin ye. Ayiwa. Ɔ tilegan fɛ an b'a lajɛ k'an nɛn don kuma ni ɲɔgɔn cɛ. Iya, a b'o de. Ala ka tilegan fɛ yira an na. Amina. Bamanan Dere, n b'a fɛ ka kuma kelen de fɔ. Parce que sanga ni waati an bɔlen mais mɔgɔw t'o faamu. Bon, mɔgɔw t'o faamu. Façon mun ka baara dɔ k'a fɔ jamana dɔ ye k'u la faamu, o fana t'u la faamu. O ye jumɛn ye? I b'o dɔn wa? Ayi. Sisan mun na u b'a fɔ an bɛ deuil national de la wa? Deuil national. Jamana bɛ sanga bonda la. O kɔrɔ di jamana kunturu bɛɛ k'a taa Bamakɔ fo Kidal. Jamana ko sangabonda de jamana kɔnɔ. Ni sangabo ni fatuli kɛra i ka so la, mun de kan ka kɛ? I bɛ a waatinin kɔnɔ. I bɛ ko dɔw dabila. I n'a fɔ i bɛ deli ka ko minnu kɛ nisɔndiya waati la, i b'olu dabila. Dɔw ye misali foli lamɛnw ye. Dɔw ye ɲɛnajɛw ye. Ɲɛnajɛw ye, dɔnkilidaw, fɛɛrɛw, nisɔndiyaw ko. Nisɔndiyaw ko. O bɛɛ bɛ ɲɔngiri. O bɛɛ bɛ ɲɔngiri. O waatinin na. Ka taa tile 2 fo tile 7 tuma dɔw la. Dɔw yɛrɛ fo tile 40. Mɔgɔw bɛ na foli kɛ. Mais sisan deuil national, ni jamana ɲɛmaa ko sariya ko deuil national, jamana yɛrɛ kuturu bɛɛ bɛ sangafo la, ko n'o kɛra, o bɛ se ka kɛ dɔrɔn avec le décret du président de la République. Ko jamana ɲɛmaa de bɛ décret tigɛ k'a fɔ jamana bɛ sangabonda la. Donc jamanaden kan k'o sangabonda ka a dɔ b'a la. Ko mun de kɛra fɔlɔ? Ko an ka drapeau jɔnjɔn, ko a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u ka ɲɛngiri ka don camancɛ la. Ka da maa camancɛ la. Ka da camancɛ la. O ye kelen ye. A filanan, donc filanan ye jumɛn ye? Ko jamana kɔnɔ fɛn fɛn mun ye ɲɛnajɛ ye, ɲɛnajɛ n'a bɛ faso bolo, faso bɔ a ɲɔngiri. Jamanadenw fana kan ka kɛ o cogo la. Cogo la. Ɲɛnajɛw, haminako, balontanw, fo bɛɛ kan ka ɲɔngiri o waati la. Ko deuil national, président de b'o ta. A bɛ se ka kɛ tile 1, a bɛ se ka kɛ tile 3 ye, a bɛ se dɔgɔkun ye, a bɛ se ka kɛ kalo ye. A bɛ taa mun kama? Ni jamana maa belebeleba dɔ taɲana, tel que président ou premier ministre, o bɛ se ka kɛ. Ni jamanaden koloma mun ye baara kɛ jamana ye fo kosɛbɛ, a bɛ se ka kɛ o kosɔn. A bɛ kɛ teliya la mun na? Ni kasara ye jamana sɔrɔ, o ni kasara ye jamanaden dɔw sɔrɔ, u ni fagali jugu ye jamanaden dɔw sɔrɔ, o jamana sɔrɔdasiw sɔrɔ kɛlɛyɔrɔ la, o waati na, u bɛ se ka deuil national ko bɛ se k'o fɔ. Donc n'a fɔra fɛn fɛn mun ye nisɔndiya ko ye, tulonkɛ, o kan ka ɲɔngiri. A kɛra faso ta ye o, a kɛra jamanaden gansan ta ye, a kan ka ɲɔngiri. Mais Mali la, a bɛ ɲɔngiri, drapeau bɛ ɲɔngiri, télévision ma ɲɔngiri, a banna. N'o baara, jamanaden bɛ taa k'o cogo la, foyi ti bɔ o cogo la. Mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn min bɛ sen na. Mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn fɔ, i y'a faamu? N b'a fɛ k'o de fɔ. Donc alors que n'an b'a la, hali n'i taara kɛnɛma, i kan ka dɔn ko bɛ dugu la. Bon, jamanadenw fana, u t'o dɔn, jamana ɲɛmaa t'o f'u ye, sariya t'o f'u ye, u t'u bilasira. Donc u b'a fɔ dɔrɔn on décrète, u b'a fɔ télé la, u bɛ télévision la, u bɛ bande noire kɛ, u bɛ fɛn jigin, a banna, foyi wɛrɛ tɛ kɛ. Mɔgɔw bɛ taa u ka tulonkɛ la, u ka taa u ka concert la, u bɛ taa u ka ɲɛnajɛ la, u bɛ taa u ka kɔɲɔ la, u bɛ taa u ka bala la, u ka taa u ka balani la. N'a an dun n'an b'o la, o bɛɛ kan ka jɔ. K'a sɔrɔ n'olu bɛ kɛ yɛrɛ, ni mɔgɔw ko b'u kɛ, faamaw yɛrɛ kan k'a fɔ ko ayi, k'a tɛ se kɛ fɔlɔ, ko deuil national, k'an bɛ sangabonda la. An bɛ sangabonda la. Donc fo mɔgɔw k'o dɔn, n b'a fɛ k'o de fɔ. Donc u kana fɔ ten. N'u y'a fɔ ten, ka wajibiya mɔgɔw ka a lawaleya. N'an y'a lawaleya de, mɔgɔw b'a dɔn. Mais n'i bɔra sisan, i tɛ foyi lajɛ. I t'a dɔn ni dɔ yɛrɛ bɛ. I t'a dɔn ko ko yɛrɛ bɛ sen na. I t'a dɔn ni ko yɛrɛ bɛ sen na. Ne hakili la, olu i ye min fɔ. Voilà. A cɛ man ɲi. Jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a lajɛ. Jango gouvernement ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ sariya ta, n'o ye Assimi ye. Voilà. Nka lawaleyali fana nin yɔrɔ la, u ye ministre de la sécurité ye. Olu kan ka lawaleya. Voilà. K'a janto a la k'a fɔ ko minnu bɛ ɲɛnajɛw labɛn. Parce que o polisiw n'o gendarme kelenw de bɛ tila ka taa o yɔrɔw lakana. U k'a fɔ ko a tɛ se kɛ. A tɛ se ka kɛ. Voilà, parce que jamana a bɛ deuil la, jamana an bɛ kasi la fɔlɔ. An bɛ su dɔ la, an bɛ sangabɔ la. Donc o waati nin, an k'o waati bonya. Waati kan ka bonya. Hali ni mun ma sɔn ko, hali ni mun ma faamu k'a wajibi a ka kɛ. Voilà. Parce que jamana de fana ye jamana ye an da. Sariya de don. Sariya de don. Voilà. Voilà. Donc o jate kan ka minɛ. Ne tun b'a fɛ k'o de fɔ mɔgɔw ye. Hakili la, kuma min don, kuma nafamaba don. A bɛ se k'a to caman yɛrɛ fana bɛ fili la, olu bɔ fili la. Voilà. A b'a to dɔw fana minnu b'a kɛ ka sɔrɔ u t'a kalama, olu k'a dɔn k'a fɔ ko kɛta tɛ. A bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔ fana hakili la sama, k'a fɔ k'u kan ka fili min b'u ka baara la, u k'o latilen. Voilà, u k'o latilen. O don. I Tarawele. Ji tɛ yen. Kanbɛn.